falai ko jamana in lakananko ko sigida lakananko maanifinw ka taa ni ka segi kɛcogo min ye Mali Burkina Niger olu jɛra ka kulu min sigi n'a bɛ fɔ ma ko wolomasiri tabaw ka kulu k'o bɛ ka mun baara kɛ falai n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛ waati jan bɔ min ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ n'a la a y'a yira an n'an danbe jamanaw bɛɛ lajɛlen na ko waleya mun natɔ filɛ nin ye ko an kelen tɛ se k'a kunbɛn ko fɔ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Bamaɲɔgɔn ni Jɔwale kɛlɛli ale ye fɛɛrɛ min y'a la o ye bolodi ɲɔgɔnma ye fɛɛrɛ caman sigira sen kan min ye baaraw kɛcogo olu bɛ se ka ɲɛ cogo min nka nin waati laban in na ko AES bɛ ka fɛɛrɛ mun bɔ falai k'a bɛ se ka kɛ nɔnfɔnbɔ ye min bɛna taa wolo kunnawolo min ni u lamini jamanaw sera ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ y'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ko force unifiée de l'AES falai n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin san 10 laban in na jɔnyajuru o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ Mali Burkina Niger olu sɔnna sa ka sɔn k'a yira k'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya foyi tɛ yen ni wolomasiri tabaw ma sigi gun kelen kan ka baara kɛ ka kuntilennaw kɛ kelen ye lakana sigidaw maaw n'u bolominɛw maanifinw ka sɛnɛkɛyɔrɔ u ka baarakɛyɔrɔw u ka jagokɛyɔrɔw u ka tɔnɔmadayɔrɔw an'u ka nilafiyayɔrɔw bɛɛ lajɛlen olu ka bɔ degun kɔnɔna na ko fo wolomasiri tabaw olu ka se ka baara kɛ nin waati laban in na falai min ye Mali kunnafonidi gafeba ye n'o ye lesɔri ye ale ye Zole Dakoyi a ko ko yɔrɔ dɔw bɛ yen bi Mali kɔnɔna na falai n'o ye Koro ye ale min bɛ Mali ni Burkina dancɛ la k'u taara ye mun de bɛ yen AES ka force unifiée a ka wuli ka jɔ k'a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni dɔɔni maaw olu ka jɛ k'u ka se k'u ka lakana kɛ wulikajɔ ka se ka kɛ ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔn ni Jɔwale kɛbaw ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sɔrɔ politiki ko ta nasira fɛ sɔrɔ ta nasira fɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ ko AES o bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'o kɛ nka bi min ye yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ sinsinna bere ɲɛnɛma ye k'o ye wolomasiri tabaw ye a bɛ san 2 bɔ bi min ye AES cɛdenw ye u ye wulikajɔ daminɛ falai cɛncɛnfuga jamanaw Mali Burkina Niger bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu salo kɛ bɛɛ fɛ yen wolomasiri tabaw sanfɛ ani duguma o la sa min ye AES ye k'a ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ ka min ye Bamaɲɔgɔn ni Jɔwale kɛbaw u dogowow u dilanyɔrɔw u sigiyɔrɔw u b'u ka maramafɛnw bila yɔrɔ min na k'u bɛ k'olu bunte su ani tile duguma ani sanfɛ ko fo ka taa se bi na u fanga dɔgɔyali ma furancɛ in kɔnɔna na falai n'i y'a jateminɛ sa ko yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ma ko Liptako Gourma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger jɛlen don dugukolo fan min na ni bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ dɔn dɔw ko zone de 3 frontières falai ko yen fan fɛ bi wa ko ayi ko da bɛ Bamaɲɔgɔn kɛbaw ye sunatuw ye minan fɛn fɛn tun b'u bolo yen dogoyɔrɔ fɛn fɛn tun b'u bolo yen tu minnu bɛ yen bi ni jamana saba in wulilen don k'u jɔ nka falai fan wɛrɛ fɛ e ko gɛlɛyalen tɛ wa sabula n'o y'a sɔrɔ AES jamanaw kɛlen don ka ko dɔw sɛbɛn ma dugu dɔw bɛ yen bi olu kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ koyi k'a sababuya kɛ lakanako ta fanfɛla ye i b'an bɔ yɔrɔ jumɛn bolo ka bɔ Koro ka taa Woyigiya Burkinakaw fɛ yen falai bi ko degun bɛ yen koyi min ye minan minnu bɛ yen ni baara bɛ kɛ n'olu ye sira kɛrɛfɛla la lakana fɛɛrɛ fɛn fɛn sigilen don yen nin sirajanba in kan Bamaɲɔgɔn ni Jɔwale kɛbaw kɛlen don ka wuli ka don k'o ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a ko tiɲɛ kojugu yɛrɛ nana kɛ mun ye bi Mali ni Burkina dancɛ in na falai maa caman n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ kilomɛtiri 100 kɛ fɔlɔ bi kilomɛtiri 600 de bɛ taa munumunu fo yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Burkina kɔnɔna na siraba min bɛ n'a fɔ ma ko route nationale 15 n'o bɛ bɔ Koro ka taa Woyigiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la falai Mali ni Burkina dancɛ la k'a tɛ ku i la Ala ka n'i ci maa si kɛ ten e cɛ o cɛ y'a sira ta n'i ma fara terroriste kan u bɛ bɔ baara la pewu o ko min sigilen filɛ sen kan nin ye min ye Korokaw fɛ yen lesɔri maaw ye kuma di Koro chambre de commerce président ma falai n'o ye Usman Aya ye a ko nin sira min filɛ nin ye ka bɔ Koro ka taa Woyigiya k'o ye siraba de ye a bɛ nafolo min don Mali wagande kɔnɔ dɔɔni si kun tɛ ko nka ko kana ye k'a fɔ ko nin siraba in n'olu tun bɛ t'o fɛ sira suruma kilomɛtiri 100 falai k'a nana kɛ kilomɛtiri 600 y'u bolo bi marabolo minnu bɛ yen n'o ye Moti ye ani Baɲangara ka bɔ olu kɔnɔna na ka taa Woyigiyakaw fɛ yen ko a kun kɛra nu ni da ye olu bolo nka bi a tɛ ku i la doni tɛ tɛmɛ maa tɛ tɛmɛ foyi tɛ se ka tɛmɛ wa nin y'o san 4 ye o la sa min ye juraw ye n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ Koro Woyigiya in kɛ falai n'i tun bɔra yen ka ban i ye Benin sɔrɔ i kɔrɔ
i ye Gana sɔrɔ i kɔrɔ, i ka Nizeriya taga ka nɔgɔ wa i ka Togo taga ka nɔgɔ. Jula minnu tun b'o sira kan k'olu bɛɛ lajɛlen sigilen don bi k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sira in bɛna na dayɛlɛ ko san 4 nin kɔfɛ. U jigi ye mun ye? O ye ko IS cɛden minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ. O hukumu kelen kɔnɔna na Amadu Dama ni ale ye donitala ye Korokaw fɛ yen, a ko ko olu kɔni bɛ wuli ka jɔ de kɛ nin waati in na min ye wolomasiri tabaw ye, u ka se ka u dɛmɛ nin sira in bɛ se ka ban cogo min, k'a bɛɛ kana kɛ kɛlɛ ye ko ye fala ye, k'u ka fɛɛrɛw fana sigi kuma ɲɔgɔnya ka don ni sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Asimi Dama ale ye transitaire ye Koro dugu kɔnɔna na, a ko ni sira in ma dayɛlɛ fiyewu fala ye, olu ka sɔrɔ u ka dɔntabolo sɔrɔ tɛ se ka kɛ tunɔgantuna o tɛna o sɔrɔ. Baɲangara marabolo kɔnɔna na ani ni Koro marabolo kɔnɔna na bi ko bɛɛ lajɛlen ko sa ko fo sira in de ka dayɛlɛ yaasa olu tun bɛ baara kɛ cogo min na kɔrɔlen u bɛ se ka lafiya cogo min, minɛnw tali ni minɛnw segili ni sugu yɛrɛ sɔngɔ diyali k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ o de senfɛ. Wa ni sira in dayɛlɛ fana fala ye k'a kɛ ko maaw bɛ taa ni ka segin kɛ wa ko Koro falen filɛ jamabaden min na nin ye fala ye k'a bɛɛ bɛ segin. Sabula min ye Koro woyigiya ye ale ɲɔgɔnna sira suruman tɛ wa sira nafama tɛ yen min bɛ bi wa degun b'a kan dɛ nin y'a san 4 ye. Yaasa ka se ka IS yɛrɛ force unifiée k'a don ba la ko nin wuli ka jɔ n'a ɲɔgɔnnaw u kan ka olu de fɛɛrɛw sigi sen kan. Degun min bɛ o yɔrɔw la k'olu wuli jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ bi sɔrɔdasilaka ninnu kɔni bɛ k'u seko n'u damayira kɛ fala ye ko yɔrɔba minnu bɛ yen n'u kan ka se ka wuli ka se o ma o ye nin ye min ye lesɔr maaw ye u ye kuma di Jaran Kone fana ma. Jaran i b'a dɔn wa? Ale de tun ye diriba directeur ye o. Colonel Major Jaran Kone a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi a ko waleya min filɛ nin ye cɛncɛnfuga jamanaw la fala ye ko yaasa ɲɛ yɛrɛ ka sɔrɔ jamanadenw ka lafiya dɛ ko fo wolomasiri taba ninnu bɛ ka wuli ka jɔ min kan ko k'o to sen na. N'o y'a sɔrɔ force unifiée IS a sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 20 san 2025 Bamakɔ yan ko wa k'a ka baaraw kɔnna o ɲɛ dɛ. Jaran ko k'u ye fɛɛrɛw caman sigi yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ta na sira fɛ. Jamana 3 in k'u jɛra sa ka min ye maa ba 500 k'o de sigi sen kan wolomasiri tabaw sanfɛ ani duguma ko ka se ka baaraw kɛ. Jaran ka fɔla min ye nin jamana 3 ye degun min b'u kan a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Bamancuwɛlen juguya wale kabaw don maa wɛrɛw bolo donnen don a ko jukɔrɔ fo ka wuli ka jɔ kɛ k'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. Lakana bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana 3 in na. Colonel Major n'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi a ko force unifiée ko ale y'a fura ye wa fana sɔrɔdasiw ka taabolo ye min ye o ye ka jamanaw furancɛw k'olu lakana cogo min ko jɔnyajuru kun kɛlen don ka sira minnu da k'olu bɛɛ lajɛlen ka tunun ka bɔ yen pewu. Jaran ko fo wuli ka jɔ ni cɛsiri ka kɛ jamanadenw k'u yɛrɛ yala fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ nin waati laban ninnu na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min na min ye dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn kana to yen bi min bɛna na ni gɛlɛya ye ko wuli ka jɔ se bɛ nin force in ye han. A ka fɔla fana a ko sɔrɔdasiw ka wuli ka jɔ u kana dan marafa dɔrɔn ma fala ye min ye furakɛli minnu n'u b'o kɛ a fɔ ma ko service civilo militaire k'u k'o don senkɔrɔ wa gɛlɛya minnu fana bɛ yen fana ni o ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye u k'u hakili to o la. Nin bɛɛ lajɛlen na IS ka cɛden ninnu k'u bɛ se ka nɔ bɔ n'u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bi fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don ani minɛn minnu dilen n'u ma ko ale kɔni jigi tɛ tigɛ o la ka IS cɛ k'a kɛ kelen ye ka baara kɛ taa ni ka segiw ka nɔgɔya min ye furancɛla fangaw ɲɛmaa minnu bɛ yen bi kɛrɛnkɛrɛnnenya ani jamanakuntigi minnu bɛ yen k'u ka kuntilenna ye kelen ye. O la sa kalanfa n'o ye dɔnnifa Ali Tunkara ye ale min yɛrɛ ye centre sigilen don an ka jamana kɔnɔ a ka ɲɛsin lakana kota na sira fɛ a ko ale ɲɛ bɛ IS cɛdenw na cogo min fala ye ko don nataw la k'u bɛna na mɔnɛ bɔ ko sabula min ye Liptako groupement kɔnɔna na bi k'u bɛ ka yen ko k'o jɛ kosɛbɛ ko wa ko bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ fana k'u bɛ ka baara in kɛ ni hakilisigi ni basigi ye wa u kana ɲinɛ fiyewu fala ye duguden minnu bɛ yen u k'u hakili to olu la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɛlɛmisɛnnin minnu bɛ yen u ka to k'a lajɛ k'olu fana wuli dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to u ka wuli ka jɔ n'a bɛ sinsin a ko min diyara ale kosɛbɛ nin waati laban in na o ye k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa maa minnu joginna kɛlɛdagaw la k'olu lajɛ k'o bɛ na ni hinɛ ye o bɛ na ni deli ye wa a bɛna to fana min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ faso ka wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko ɲinɛma k'u kɔ k'o min filɛ nin ye dɛ k'u k'o sinsin ko sabula min ye Bamancuwɛlen juguya wale kabaw ani maa minnu t'a fɛ ka jamana ninnu ye u bɛ don ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ɲɔgɔnnaw la k'u dusu bɔ yaasa ka se ka maaw sɔrɔ bi min ye Ali Tunkara ye a ko taabolo min bɛ sen na nin ye ko IS jamana bɛ se ka se sɔrɔ nka fɛn dɔw bɛ yen fala ye ko f'u ka sɔn o fana ma dɛ
min ye ko in ye a ka gɛlɛ cogo min dugudenw minnu bɛ yen duguda minnu bɛ yen sigida minnu bɛ yen sɔrɔ minnu bɛ kɛ yiriwali kow kana ɲinɛ o fana kɔ ale tunkara ko baara min kɛra ko foli ni tanu bɛ se ka ta ka da o kan nka u k'a dɔn k'a fɔ bi jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ninnu ani bamanancuwale kɛbaa ninnu k'u fana ka wulikajɔ tɛ ka ɲɛsin maa si ma ni dugudenw tɛ o la sa mara yɛrɛ fana bi mara kamabɔli hukumu kɔnɔna fara ye marabolo ɲɛbaya dilen don maa minnu ma ko f'olu ka kɛ maa tilennenw ye u ka kɛ maa ladiri ye u fana k'a dɔn k'a fɔ bi mara tɛ se ka kɛ tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen ɲɔgɔn n nana n bɛ n disi gosi ne de ye fangatigi ye gouvernement ye n bila ka na yan n ye préfet ye n ye juge ye n ye nin ye fala ye disi gosi jala ka fangadaga ta ka sigi maaw kunna ka t'i ta kɛ ta ɲini ye ko n'o ma bɔ a la sɔrɔdasiw ka baara k'a bɛ gɛlɛya sabula hali ni sɔrɔdasiw ye yɔrɔ furan k'a bila degun kelen min n'an binn'o kɔnɔ ko ninnu bɛna n'o ɲɔgɔnna kelen ye ale tunkara ko sɔrɔdasiw ka wulikajɔ u k'a bila u kunna dugudenw de kan ka bila u ka ko bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la maaninfinw n'u ka hakɛw k'olu fana tɔbɔtɔ maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ fanga jɔyɔrɔ la hali minnu bɛ golobasiri tabaw ka gun ka fala ye u k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ u bɛ yen jamanadenw ani jamana ka hɛrɛ o de kama ko min ye force unifiée de l'Azawa AES ye fala ye k'a bɛ ɲɛtaa sɔrɔ a bɛ se ka se sɔrɔ n'a ye nin bɛɛ lajɛlen fara a boloda la k'a dɔn k'a fɔ a ka wulikajɔ kɛkun fɔlɔ o ye maaw de ye i ye dugu ci o i ye dugu jɔ o i b'a kɛ maaw de kama. n'a ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kuna sini ko bamanancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw kun taara bi Sikaso Worodugu yanfan dugu dɔw kan ka min ye tiɲɛni k'o kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye nka min ye armée ye nin kalo in tile 21 ale y'u nɔbɔ ka t'u nɔfɛ kungokolo fandanbana dɔ kɔnɔna na n'u b'a fɔ ma ko Fatiya kɛlɛ o kɛra wulikajɔ belebeleba min ye bamanancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaa caman fara o senfɛ dɔw bɛ olu ye duuru don fiɲɛ na fala ye u taara ka motow to u ka telefɔni ciminɛnw pano solaire ni batiriw ka taa se u ye balo min minɛ maaw la ale ni dugujukɔrɔmuguw taara k'a bɛɛ lajɛlen fililen to yen armée kɔni y'u nɔbɔ sa fo ka taa se u banni ma yɔrɔ min o la sa Baru kɛlɛtigi ko k'a da sɔrɔdasiw tulo kan baara min kɛlen filɛ nin ye cɛsiri ni timinandiya ye k'a b'u fo wa min ye bamanancuwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw ye k'u b'u ɲini fo ka taa se u dogoyɔrɔ labanw ma k'u bɔ baara la pewu ale hukumu kelen fana kɔnɔna na fala ye an b'a yira sa k'a fɔ Kidali mara kɔnɔna na wulikajɔ dɔw kɛra drone fɛ min ye ITZazkaw fɛ yen tunguteli kɔni o kɛra kununko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yan'o cɛ sa Mali Burkina Niger dancɛ la bamanancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw kɔni bɔrɔntɔla ye kununko kosɛbɛ min ye sɔrɔdasiw ye nin y'a dɔgɔkun 2 ye wulikajɔ barika bonyanen don u fɛ o yɔrɔ in na kosɛbɛ fala ye yen kɔni ko ni yen filenkolon cira k'o da kolonci k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen pewu k'a ka ca ala fɛ dogoyɔrɔba kɔni ni minɛntayɔrɔba k'o bɛ dɔgɔ u bolo k'o baaraw de bɛ sen na wa min ye o ko in ye fana k'o fana bɛ ka sigi sen kan yaasa basigi ni lafiya bɛ na cogo min na Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la kuna sini ko min ye kibaruyaw an tun y'a sɔrɔ ka bɔ kajolokaw fɛ yen sira min bɛ bɔ Sikaso ka taa kajolo ka taa se Zeyoga ma fala ye pɔsu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Buwake pɔsu bamanancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw kun taara don yen nka a ma b'u ye a ma da jaw la dɛ fala ye sabula armée tilara ka wuli u nɔfɛ tuguni min ye drone ye ale y'a bɛɛ lajɛlen bunte fo a dan min ye dugudenw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ bi pɔsu in ko gɛlɛma ma s'a ma fo n'a kɛra mugukan minnu wulila ni maaw anw n'a ɲɔgɔnnaw kun ye fala ye anw ye so sira minɛ koyi a ti bila anw ɲɛna ne y'a fɔ Gasama ɲɛna n ko n'a fɛ Masawule n ko an bɛna nka san tɛ fɔlɔ dɛ a y'a fasa ja fɔlɔ a bɛɛ ka nafɛ o la sɔrɔdasiw ye o baara min kɛ min ye dugudenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko pɔsu in ko a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen n'o ye a ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen b'u cogoya la nka bamanancuwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw wulikajɔ min kɛra u nɔfɛ teliya la o y'a to basigi ni lafiya o nana o yɔrɔ in kɔnɔna na an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka u tɔ la fala ye kerecɛn diinɛ maaw olu ka jɛkulu dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko conférence épiscopale n'o ye u ka diinɛ ɲɛmaabaw ye olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo
Église yɛrɛ n'o ye église catholique ye o baarakɛcogo a n'a ka musaka ko k'o bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kelen kan ka jateminɛ kɛ nka a ka ca ala fɛ fala ye baara in tɛ wuli fiyewu n'u ma dugawu don kɛ jamana ye jɛrɛ in tile 4 kɔfɛ u ye a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni ko a kun cɛra min ye kayikaw ka évêque ye n'o ye Jonas Monseigneur Jonas Dambele ye ko ɲɛmaya tun bɛ ale de bolo ɲinan fala ye a ko k'u ka sɔrɔw dɔgɔyara o de y'a to chrétien kalanso u ye degun sɔrɔ nka wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan yaasa baaraw bɛ se ka bila hukumu kelen kɔnɔna na cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ jamana bɛ ka taa taabolo min fɛ min ye bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɔ ye u bɛ dugawu kɛ ala k'aw kɛ basigi ni lafiya ye min ye jamana bɛɛ lajɛlen ye kerecɛnnakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baara in a kɛra u ka tile 4 lasegi ale kɔfɛ kunungo o conseil islamique jabala la fala ye wele bilara tɔnden bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun tun bɛ yen o conseil taara baabu min kɛ jamanakuntigi fɛ yen n'a kɛra kuma fila ye o conseil ɲɛmaw y'a yira kunungo ko kuma fila tɛ min ye jamana ɲɛmaw ye o tun y'u wele k'u ka bataki ci ka kɛ n'u bɛna na laseli min kɛ o la u kɛlen ka laseli kɛ Mamadu Jamutɛnɛ ka fɔ la bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko ka min ye ɲɛma dankan kelen ta sabula Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ale tun tɛ yan ale tun bɛ taama na Senegalikaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa u jɛra ka makiba ta k'ale bɛ k'u ka kuma lasela ye nka yanni don in ka sigi Kulubakaw fɛ yen fala ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara nana makiba ye min fɔ o Usumani Sɛrifu Madani Hayidara ye min fɔ o Mamadu Jamutɛnɛ n'ale o conseil islamique secrétaire général ye a ko a bɛɛ ye kuma kelen ye olu de ka kuma y'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn man ka bɔ fɛn na u yɛrɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma fala in y'a mɛn bi fana k'a fɔ min ye maa caman ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la ko ye n'olu tora nin ɲɔgɔn fara in na ka to denkɛrɛfɛ kuma na ko wɛrɛ na bɔ k'u sɔrɔ min tɛ nin ye diinɛ maaw kɔni n'o ye o conseil ye u ye welewelemada bɛɛ ye k'a fɔ bɛɛ ka i ta jigin yaasa u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka kuntilennaw ka miirinaw ye kelen ye Mamadu Jamutɛnɛ ale ye ni laseli kɛ kunungo ka kɛ ni u ka baaraw ye farafarali ko min ye silamɛ diinɛ maaw ye k'u k'o bila k'u ɲɛsin u ka bato an'u ka alabato an'u ka diinɛ laseliko ɲuman k'u taalan ye kunungo ɲɔgɔn ye ale wulila nin kan ka ɲɛfɔli caman kɛra ye maa caman ye kuma ta ye même Mohamed Makiba ye kuma ta ye fɛn caman tun bɛ yen kuru min tun bɛ maaw kɔnɔ fala ye bɛɛ y'i ta fɔ yaasa ko in fiɲɛ bɛ se ka ji bɛ se ka k'a saliji kan cogo min na k'a ko a ɲamaw k'olu fifa ka bɔ a la Usumani Sɛrifu Madani Hayidara a ko ɲɛmaya tun bɛ ale yɛrɛ bolo kunungo o conseil ale jabala la fala ye san laban n'o ye kalan baara labanw sera fala ye ɲɔgɔndan minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ san laban na sa baki ko ale kɔni bɛna sigi sen kan ale ɲɔgɔndan bɛna kɛ juin kalo tile 22 ka taa sa tile 25 ma minisiriso min bɛ kalanko kunna ale de ye nin kibaruya in di kunna siniko janvier kalo tile 21 san 2026 a ko fana ko min ye kalanta tɔw ye san 2025 san 2026 ko olu fana sigira sen kan a bɛ fɔ o ma ko bac technique ale ni professionnel fala ye o éducation ka taa se min ye silamɛ diinɛ o kalanw ma k'olu ɲɔgɔndanw fana bɛna kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 10 ka taa sa tile 12 ma min ye camancɛ kalansow la ye sa ale ni denmisɛnninw ka kalanso min bɛ n'an b'a fɔ o ma ko 9e année n'olu bɛ DEF kɛ fala ye k'o ye juin kalo tile fɔlɔ tile 2 n'a tile 3 ye o ye ka t'i sigi kilasi kɔnɔ min ye a EPS o y'a EPS de ye boli éducation physique o ye juin kalo tile fɔlɔ tile 2 tile 3 o ye EPS ye min ye ka t'i sigi kilasi yɛrɛ kɔnɔ sa mai kalo tile 11 ka taa sa tile 23 ma k'u bɛna o fana sigi sen kan min ye sa enseignement technique bololabaara enseignement fala ye ɲɔgɔndan min b'o kɔnɔ n'o ye CAP ye ale brevet technicien ale ni BT ko olu kɔni examen bɛna kɛ cogo min na o de ye nin ye kapu ale ye mai kalo tile 18 ka taa se mai kalo tile 23 ma min ye BT ye ale ye juin kalo tile 15 ka taa se juin kalo tile 19 ma a bɛ fɔ ma sa ko travaux pratiques n'o o ye examen ɲɛbila baaraw ye fala ye o ye mai kalo tile 11 ka taa se mai kalo tile 15 ma kapu min bɛ sa n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnen don n'o ye kapu maaw ka pratiques ye fala ye o bɛ kɛ sa juin kalo tile 8 ka taa sa tile 13 ma o bɛɛ lajɛlen sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni BT mɔgɔw ta bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kalanso karamɔgɔw fana ka examen fana b'a la fala ye n'a bɛ fɔ o ma ko élève maître o bɛ daminɛ juin kalo tile 29
ka taa ban juillet kalo tile 3 min ye EPS ye o ye épreuve orale ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa fara BT min bɛ n'o bɛ kɛnɛya ko kunna sa o ye juin kalo tile 20 ye ka taa sa tile 24 ma a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye nin kalanta ko ninnu ye fala ye hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko ta na sira fɛ olu fana ka ɲɔgɔndanw o fana bɛ a la min ye o ɲɔgɔndanw ye santé BT fala ye o ye juin kalo tile 20 ka taa sa tile 24 ma min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko kunna sa sɛnɛ ta fanfɛla n'o b'a fɔ ma ko BT agropastorali o bɛ daminɛ septembre kalo tile 7 ka taa bila tile 11 na kalanso kɔnɔna na min ye fasiri ye a bɔra minisiriso yɔrɔ décision in ale kɔni bɔra kunu kulukorokaw fɛ yen baarakɛlaw ka tɔnba n'o ye INT min fala ye ale taara ka baara ɲɛbila baara belebeleba dɔ kɛ kunu na sini ko kulukorokaw fɛ yen kɛnɛ in sa a kɛra barosigi ye barosigi min bɛ tali kɛ sa u ka coopérative olu nafa kan ani ka t'i ka wari bila banki la baara mun bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ sa i bɛ se cogo min na k'i ka musakaw k'olu matarafa waleya in kɛra sababu ye INTM secrétaire général n'o ye Yakuba Katile ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan kulukoro gouverneur Elhadji colonel Lamine Kabori Sanogo ale fana tun bɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko kulukoro kɔnɔna na fala ye bi in na tɔnjɛkulu minnu bɛ yen o bɛ taa se 213 ma min ye société coopérative ye o ye 60 ye a bɛ fɔ min ma ko union ale ni coopération olu ye 2 ye baara in a kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛyako ta na sira fɛ yaasa ka se ka oxygène k'o di hôpital de dermatologie n'o ye maaw golo fari bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso min na fala ye o ye kɛra sababu ye kununko min ye nin minɛn kura ninnu olu dili baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa minɛn ninnu kan ka di dɔgɔtɔrɔso min ma o ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ Katikaw fɛ n'o ye Sidi Sali ye hôpital min bɛ n'o ye dermatologie ye Bamakɔ yan o fana kan ka dɔ sɔrɔ ani hôpital Fuseni Dawu Kayikaw fɛ yen minɛn minnu dilen filɛ nin sa Fonds mondial ale ni minisiriso min sigilen don kɛnɛyako kunna an ka jamana kɔnɔ olu de ye o fɛɛrɛ in sigi sen kan musaka bɛ bɛn miliyari 2 ani miliyɔn 945 n'a kunkanfɛn ma fala ye ko k'o di ni usine minnu sigitɔ filɛ nin ye fala ye a bɛna dɔ fara oxygène n'o ye fiɲɛ ye fiɲɛ min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen mago bɛ so ma o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na baarakɛlaw olu ka baara kɛ cogo min na dɔ fara o fana kan maa minnu bɛ yen sa n'olu mago bɛ jɔ nin fiɲɛ in ma fala ye olu na se ka sɔrɔ fana min ye baara in kan ka taa sira min fɛ o ɲɛfɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna Salan Branchi Fadiga ni ale yɛrɛ ye Fonds mondial ka bolofara ɲɛmaa ye min ɲɛsinnen don nin minɛn ninnu dili ma a ko nin baara ninnu kan ka kɛ ni cɛsiri ni timinandiya ye wa min ye minɛn ninnu ye fana u bɛna sa kosɛbɛ banabaatɔ olu ma Fonds mondial y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni bɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ Mali furancɛla fanga ale kɛrɛfɛ wulikajɔ la yaasa fɛn fɛn bɛ yen n'olu seko ye u bɛ se k'o kɛ cogo min na fɛɛrɛ in bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sa bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na bolodiɲɔgɔnma min n'o bɛ Mali ale ni Fonds mondial ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ bɛ se ka ta ka don cogo min na an ka dɔgɔtɔrɔso ma baaraw kɛcogo ɲuman na min ye colonel major Asa Bajɔlɛ n'ale ye kɛnɛya minisiri ye a ye bonyamasegin kɛ ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin général d'armée Asimi Goyita ma ka taa se furancɛla fanga ɲɛmaaba ma n'o ye premier ministre ye Ablaye Mayiga yaasa u ye wulikajɔ min kɛ bi ka kɛnɛya k'ale bila jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔna na min ye fanga mago b'o la tuma bɛɛ k'a lakɔlɔsi k'o hukumu de kɔnɔna na sa olu diyagoyalen don ka wulikajɔ kɛ jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛnɛyako ta bankun kan dɔgɔtɔrɔsoko ta bankun kan fo ka na se an ka dɔgɔtɔrɔso kura minnu bɛ ka jɔ bi n'o ye kulukorokaw fɛ yen Kucala ani Bila ka taa fara Bamakɔ CSRF olu la kurakurayali ka fala ye k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni nin bɛɛ ye kelen ye sabula wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen bi olu kɔni b'a fɛ de sa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya o kɔfɛ sa min ye yɔrɔ in ye fala ye u taara ka taa kurumokari min ye bandiri ye k'o tigɛ ka bɔ yen ka sɔrɔ ka yɛrɛ kɛnɛ k'a labila maaw ye nin kun ye Bamakɔ ta ye n'o o ye hôpital de dermatologie ye ale bɛ Jikɔrɔni Parakaw fɛ yen baara in ale kɛla ye minisiri so min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ k'o kunna fala ye n'o ɲɛmaa ye o minisiri ye Ablaye Diop ye alamisa n'o ye kununko ye nin kalo in tile 22 ale ye barosigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ka baarakɛyɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen ye sirako bana ka fala ye min ye minisiri ye a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Ablaye Diop ye maa min bɛ bi ni sirabana n'o ko ɲɛnabɔli dilen don o ma ale ni Dr Mark Daba n'ale o ni sira ɲɛmaa ye ka taa se Isaka Kone ma secrétaire national de lutte contre le sida olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kumaw kɔnɔna na sa Diop y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni labɛnnen don k'u kɛ tulo kunnandi ye ka ɲɛsin sidabana ale kunbɛli baaraw ma
kuma tɛ bi dépistage min n'o bɛ ye min ye banakisɛ in ye a bɛ se ka kunbɛn cogo min na o ɲɛfɔli baaraw olu jɛlen don n'o ye sabula olu yɛrɛ bɛ ko jamanadenw ɲɔgɔnna ko i fala ye bana in a ti maa bɔ maa la jɔbu y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri fɛn o fɛn kan ka kɛ ka ɲɛsin bana in kɛlɛli ma k'olu b'u yɛrɛ y'o kɔnɔna ka kɛ ni jamanakuntigi ye n'o ye général d'armée Asimi ye ale ye min laɲini u fɛ yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na sida bana yɛrɛ k'a latunu ka bɔ yen pewu k'olu ka wulikajɔw ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na fana a ye ɲɛfɔli kɛ min ye an ka lasigidenw ye n'an ka jamana baarakɛla minnu bɛ taa kɔ kan kosɛbɛ fala ye a ye ɲɛfɔli kɛ olu ye sida maaw fana ye kuma ta fala ye ko finman n'a jɛman ka don a womisɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye o ni sida ɲɛmaa fana ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ jɔbu ko ko u ye nin bɛɛ mɛn u b'u fo k'u waleɲuman dɔn gouvernement tɔgɔ la wa n'ala sɔnna ma olu ka daw yɛlɛlen don yaasa ka kɛnɛ in ɲagari la kɛnɛ in jasa fala ye ɲɔgɔnlɔ mɔgɔw fana tun bɛ yen olu ye sikɛsi kɛ sikɛsi min bɛ ɲɛfɔli kɛ sida banako kan maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga ma cogo min na barosigi ka sɔrɔ ka kɛ o kan ka ɲininkaliw kɛ ani jaabiw babu ale ka sɔrɔ ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don seko ani dɔnko kɔnɔ seko ani dɔnko fala ye n'a fɔra ko gusumala bɛɛ lajɛlen hakili bɛ maa min ye o ye Bamaran Bagayogo ye min ye Bamaran Bagayogo ye fala ye a bɔra Angilɛw fɛ yen kɔsa in na n'o ye Lɔndurukaw ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Prince Aga Khan ale bɛ wulikajɔ caman kɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na ɲinan an n'a fɔ salon ko sa san 2025 maa minnu lakodɔnna u fɛ minnu y'u cɛsiri seko ni dɔnko la ka jɔnjɔn d'u ma Mariam Bagayogo ale tun bɛ o la min ye Angleterre taga bannen kɔfɛ sa n'o ye Londres ye a nana kunungo ka na bonyamasegin kɛ minisiri ye ani a nɔfɛmaw caman ka na yira sa a ye jɔnjɔn min sɔrɔ min ye Gusumala masamuso ye a y'a yira sa ko général d'armée Asimi a b'a fo o min ye sango kɛ seko ni dɔnko san ye min ye Aga Khan jɔnjɔn ye fala ye maa 400 o de kun wulilen don a nɔfɛ farafinna arabu dugu ale ni nanzara dugu la nka Mariam Bagayogo ka bɔ Mali la yan ale de taara sa ka jɔnjɔn in d'a ma a ye baara fɛn fɛn kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna ni Gusumala ye ko waleya in taara ka ɲɛsin o ma a n'a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka timinandiya a n'a ka furumusoya n'a ka bamusoya n'a ka tɛnɛmusoya n'a ka kɔrɔmusoya hukumu kɔnɔna na fala ye min ye jɔnjɔn in ye Prince Aga Khan maaw y'a sigi sen kan san 2018 a bɛ waleɲuman dɔn ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamaw ma minnu bɛ dɔnkiliko ta nasira fɛ minnu y'u cɛsiri ka bɛn ni kelenya k'u taalan ye min ye fasoden ɲumanya k'o waleyaw kɛ minisiri Mamu Dafe a ko k'a bɛ Bamariamu fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la wa ko halisa min ye fɔli dumanw ye a ka taa n'a ye sabula a yɛrɛ ko ten k'a na fɔli kɛ sa o la min ye mara min ye Aga Khan maaw kɔni u y'a ta jɔnjɔn min hukumu kɔnɔna na fala ye a kan ka baara minnu kɛ gouvernement fana na senkɔrɔma dondoli k'a ye olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na minisiriso kɔnɔna na halisa fala ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔla min bɛ n'a bɛ wele ko Sulemani Keyita nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min na Kante ale bisimila kunungo Mamu Dafe fɛ Kante k'u nana sa ka na bonyamasegin kɛ minisiri ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɛ ka baara min kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na kuma tɛ sango n'o kɛra seko ni dɔnko san ye a ye minisiri ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ale ka ɲɛnajɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko zone ouverte o tako 5nan baaraw kan ka kɛ février kalo tile 5 ka taa bila a tile 7 la k'a bɛ kɛ CICB la o la sa a kɔni nana sa yaasa a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baara in kɛcogo ɲuman na minisiri fana y'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka fasoden ɲumanya waleyaw la a ka cɛsiri ni timinandiya ani don o don ɲɔgɔlɔn dumanw k'olu kɛ ka maaw bilasira min ye yɛlɛ kɛrɛfɛ fala ye ko kangaridakanw caman ni bilasiralikanw caman ni denmisɛnninw ladonni ko kuma caman bɛ a la ko Kante kan ka fo o la minisiri kɔni y'a jira sa k'ale ka dayɛlɛlen don a ye su ani tile waati o waati n'o ka d'a ye a ka na yaasa baara ninnu olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a ka se ka kɛ halisa misali ɲuman min don a ka to o ko kan fala ye Coupe d'Afrique banna kunungo Marako masakɛ ye kuma ta ko fɛn caman bɛ ka fɔ bi olu ka Coupe d'Afrique tun ye Coupe d'Afrique tako 35nan ye ko n'i y'a jateminɛ sa ko ɲɛnajɛ kɔni kɛra nisɔndiya dan ye k'a daminɛ décembre kalo tile 21 na ka na se janvier kalo tile 18 na ko bɛɛ lajɛlen nana Maroc masakɛ n'o ye Mohamed Sisi ye a ko k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn u ka jamanaden minnu y'u bolo don baara in na n'a sera ka kɛ ka ɲɛ maa ye misikara jarati don dugu u ka dugumisɛnninw ka dugubaw kɔnɔna na yaasa baara in ka se ka ɲɛ ani k'u ni di fanganinfin na sa Maroc tɔgɔ ka se ka diya k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo
a bɛ ala fo ka ala barikada min y'a to nin jamaba bɛɛ lajɛlen sera ka don Marɔku hɛrɛ ni baden na ka tila ka segin ka t'u ka so cɛ ni muso ni denmisɛnw k'u bɛɛ lajɛlen fo Marɔkukaw olu tɔgɔ la ko seko ni dɔnko tigilama minnu b'u fɛ yen k'u y'u cɛsiri min kɛ ka Marɔku bila yɔrɔ la bi ni Marɔku b'o yɔrɔ la bi balontanko la ko maaw kana ɲinɛ o kɔ k'olu ye seginna de ye diɲɛ kɔnɔ bi n'i ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ta ɲɔgɔn fɛ k'o kɔrɔ ko cɛsiri ni baara dɔ de kɛra ka kɔn bi ɲɛ min y'u ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw yɛrɛ ye k'olu fana fo ko baaraba min kɛra Marɔku o de ye fɔlɔ ka min ye ndulati tɛrɛn k'olu jɔ k'olu tɛ so parilaw ɲɛ fala ye baara de bɛ k'a la su ni tile Marɔku denmisɛnninw n'a sifinw fɛ ɲuman minnu bɛ sɔrɔ olu la sa olu de bɛ woloma woloma yaasa ka se ka Marɔku dɛmɛ a ko Marɔku denmisɛnninw ka ndulati ko bila ko tɛ koyi ko wa k'u k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye jamana faso n'o ye Marɔku ye k'u y'a kunna wolo ni seko ni dɔnko ye wa k'u ye baara min kɛ fana ko tiɲɛ do farafinna ŋanaw ka kɛnɛ kan ko gɛlɛya dɔw yera a la jaabi ko ta na sira fɛ ko nka ko o tɛ jate Marɔku ye tɔgɔja min sɔrɔ a ye yiriwali min sɔrɔ a sera ka baara min kɛ ani k'a ka kuntilenna min yira maaw la dunanw ye doni min k'u fɛ yen nin ye k'o de nafa ka bon kosɛbɛ balontan kɛnɛkan ta in ko o bɛna fara o ko ninnu de kan n'olu de sinsera ka ɲɛ farafinna ni diɲɛ k'o de tun bɛ Marɔku nin waati laban in na tiɲɛ do min ye balontan ale n'a dusukasi ni a nisɔndiya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko nka k'u ka o jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ farafinna fana kɔnɔna na bi fala ye bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Marɔku ye farafin jamana de ye bi farafin jamana don sini wa Marɔku na to o la ka seko n'a ka damayira bɛɛ lajɛlen k'o kɛ min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min kɛra o ni Senegali ni ɲɔgɔn cɛ k'o ti ban a la koyi ko kow kɛcogo ye o ye Marɔku masakɛ ko sa ko min ye nkalon minnu bɛ ka tigɛ maa minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ ka se ka Marɔku tɔgɔ tiɲɛ walima k'a daraja tiɲɛ k'u k'olu dabila k'o tɛna Marɔku sɔrɔ bi a tɛ Marɔku sɔrɔ sini sabula Marɔku jamana kɛlen ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ wa ni ala sɔnna ma fana ale bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ Bamancɔre n'u ka wale kaba k'u ye wuli ka jɔ kɛ Kadunakaw fɛ yen koyi jɛkulu marifatigi la ko dɔnbaliw taara bi chrétien dire maaw kan dimanche don sɔgɔma min ye maa 170 chrétien dire maaw k'u taara ni olu ye ale ni diinɛ ɲɛmaa dɔw sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ siran sa ka wuli ka jɔ kɛ ale ni Nizeriya kelen kɔnɔna na jɛkulu bɛ yen n'o bɛ Bamancɔre n'u ka wale kɛlɛli baara kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don a bolo san 2025 ka taa se san 2030 ma u y'o danŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maaw bɛ se k'o faamu cogo min u y'a yira k'a fɔ u kelen tɛ se kɛlɛ in na han ko fu ni cɛncɛn fo ka jamanaw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula olu y'a ye k'a fɔ bi ni e y'a kɛlɛ ka da i ka soforokun na fala ye i ni minnu ka surun ɲɔgɔn na n'olu ma sɔn n'a ye a ka gɛlɛ ko fo o bɛnkanw ka sɔrɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ bi jamana kelen i tɛ se ka nin kɛlɛ in ale baara kɛ min ye Union Africaine ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Senegalikaw Guinekaw ye n'o ye Laginɛ Conakry ye n'u tun y'olu dulon u ka kow bɛɛ lajɛlen na san 2021 ka kɛ ni fangandaraki ye k'u bɛ segin ka na u jɔyɔrɔw ta ko sabula ko min ye Laginɛkaw ye u ye jamanakuntigi kalata kɛ ko jamanakuntigi kalata min fɔra bɛɛ lajɛlen fɛ nansaralakaw ka jɛrɛjɛkulu n'o ye Union Européenne ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kuranko kɔni ye fala ye k'olu bɛ ka kuran min sɔrɔ fiɲɛ ale ni tile fɛ o de barika bonyana kosɛbɛ san 2025 kɔnɔna na ka tɛmɛ kuran min bɛ sɔrɔ taji fɛ ko nka ko bana ta gɛlɛya b'u dala sabula gazi u b'o sɔrɔ jamana wɛrɛw de fɛ wa o kɛlen don bi kɛlɛ kun ye diɲɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na Ameriki jamanakuntigi k'a y'a bolonɔ bilala sɛbɛnna kunun fala ye Suissekaw fɛ u ka dugu min n'o ye Davos ye k'a yira sa ko Conseil de paix ko nin y'a sigilen ye maa wɛrɛw tun bɛ yen minnu welela nin kɛnɛ kan n'o ye jamana 60 ni kɔ ye yaasa ka se ka taa nin baara in kɛ k'olu kɔni tun bɛ olu fana tun bɛ yen min ye laseli in ye sa ko a kɛnɛ kan jamana minnu kɔni bɛ yen sa olu y'a yira sa k'a fɔ n'o ye nansarala jamanaw ye ko minnu kun kan ka kɛ Ukraine ye mais min ye Trump ye ale ɲɛ bɛ min na bi o ye k'a yira sa k'a fɔ kɛlɛ caman bɛ yen maaw ɲɛna k'a bɛ taa balawu kɛ k'ale tɛna balawu kɛ yen tuguni koyi ko Groenland ni ko ye olu Américains ta ye bi u t'a dɔn sini u na fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ k'a sigi sen kelen kan min ye Conseil de paix in ye ko ale ye jɛkulu min na Gaza ale jɔli n'a baaraw bɛɛ lajɛlen fɔ maa minnu sɔnna ka don baara in na fala ye nin waati in na o ye Rusilakaw ye ka fara États-Unis yɛrɛ kan Biélorussie ale ni Arabu jamanaw Asie jamana dɔw ani farafinna anw fanfɛ bolo ale ni nansarala jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ kɛɲɛ kɛ yan fan fɛ kulu caman y'u bolo bila a la jamana 20 ɲɔgɔnko min ye Russie kɔni ye a ko ale bɛ don jɛkulu in na fala ye min ye dollar wari miliyari 1 u b'a sara nka u ka maa bɛ baara la Américains fɛ n'u ka sɔrɔw gɛrɛntɛlen don bi u k'olu bila fɔlɔ olu ka musakaw minnu tɛrɛlen don ye bi dɛ u k'olu labila fɔlɔ n'u y'olu labila u bɛ sɔrɔ ka miliyari 1 ale sara sisan an bɛ taa sangaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na fala ye
Mamadou Traoré n'u b'a wele ko Dadu ale ka kubu ta ko 7 o finali cira Sangaw fɛ yen Lafiyabugu ale ni Bagadaji de tun bɛ ɲɔgɔn na nka a yɛrɛ ka wasa min ye Lafiyabugu ale ye se sɔrɔ Bagadaji kan penalty ta e ko a ma k'o de wa fala ninnu ta ye ne ma foyi faamu na dɛ Ndulatan banna 2-2 la penalty ta o banna 3-5 la o kɔrɔ ko 2 y'a jɛ dɛ Madame Kuyate n'o o ye Fatal Modou Kuyate kuma dira ale ma ale développement social directrice ye Tibu Traoré n'o ye Dadu yɛrɛ terikɛ ani Seydou Ɲafo ani Boubacar Sissoko ninnu bɛɛ lajɛlen kumana Aba Touré radio centre directeur ale ka kumakan na an ka jɛ k'a lamɛn an dɛmɛbaa radio do san marabolo kɔnɔna na. Nisɔndiya jumɛn bɛ la bi i nana kubu Dadu la nisɔndiya jumɛn bɛ la. Vraiment nisɔndiya bɛ barisa vraiment ni sport ni vraiment a diyara an ye kojugu quoi an nisɔndiyalen don denmisɛnninw diyalen don maakɔrɔw bɛɛ de content don quoi tout le monde est content vraiment il ne reste vraiment que de remercier vraiment Dadu ale mun ye ni initiateur ye vraiment walasa denmisɛnninw bɛ se ka u lamaga cogo min na ni n'a ɲɔgɔnnaw de ka ɲi vraiment an ka région kɔnɔna la vraiment ça permet vraiment de renforcer la collaboration de renforcer la solidarité vraiment entre les populations. Vraiment, merci à Dadu vraiment par rapport à tout ce qu'il est en train de faire pour la région de Sang. Vraiment. Merci Madame Kouyaté. Merci bien. Fatal Modou. Habib, en finale là, 600, en finale temps. Il parle maquet de Nana Kouboudi Sangaw. Anya Wasakera, Mochamana. Donc, mon Nisodjabé là. Non, nous sommes déjà barrés d'eau. Plon, on m'a dit que tu n'as pas un rouleau flasron. À quelle heure ne ko Musa Jara balon damina fo ta ba hɛrɛ ni baden na an bɛ dugawu kɛ a ɲɔgɔnna caman ala k'o jira an na salon ɲakuma an b'a la ala ka sabara jira an na ala k'o jira an na ɲinɛ donc vraiment an bɛ foli kɛ jama min bɔra an b'a bɛɛ fo minnu b'a fɛn ta ka denmisɛnw sɛgɛrɛ bon vraiment u fana bɛ fo mais minnu fana b'a organiser u fana kan ka fo foli belebeleba b'u ye jama min fana bɛ bɔ ka na lajɛ o de bɛ ko diya don mɔgɔ la vraiment an ka foli b'u ye. Vraiment ni diyara n ye bi kosɛbɛ ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Seydou Ɲafo en tant que président CCS bon maintenant ni coupe a sigira sen kan ni y'a san 7 a b'a kɛ mais a bɛ mun jira aw la. A bɛ dugu kanu jira anw na ani a bɛ faso kanu don a tigi la a bɛ jamana kanu don a tigi la a bɛ alijinɛ ko fɔ jamana kanu ani dugu kanu a bɛ alijinɛ de ko fɔ vraiment an bɛ Dadu fo a y'a jira ko a ye sangaden de a ɲɔgɔnna caman de bɛ Bamakɔ u k'a lajɛ u k'a ladege an b'a fo vraiment danti foli min na ne yɛrɛ kɔni content la n t'a dɔn n bɛ min fɔ a balimakɛ minnu bɛ yan an b'a fana fo kosɛbɛ an mago mana s'a ma cogo o cogo yɛlɛni kulon dɔrɔn de don vraiment ala k'a ɲɛ ka d'an ma ala kana nin k'a san laban ye ala ka hɛrɛ caya vraiment ne nisɔndiyalen don aw médiaw yɛrɛ min bɛ yan radio centre an b'aw fana fo a bɛ direct la Papa Timité olu bɛ yan an b'u fo média caman bɛ yan Voix Plus fana bɛ yan vraiment an b'u fo Star Plus bɛ yan an b'u bɛɛ fo danti foli min na maakɔrɔ minnu bɛ yan kintigiw bɛ yan jeliw bɛ yan an ka commission communale sport yɛrɛ CCS an b'a fo parce que n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔndurula tɛ i sen 2 de bɛ dugu ma minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ nin kɔfɛ fana an mago bɛ belebele la a ka fɛn kɛ an ka terrain kɔnɔna na min ye Dadu ye a bɛ se ka kɛ an bɛ Dadu fo vraiment Mamadou Traoré di Dadu an b'a fo an ka stade Segu Danbɛlɛ a kɔnɔna vraiment n'i nana ye bi a bɛ mɔgɔ miiri jigin anw mɔkɛw olu ye ballon tan k'a to niveau min na halisa a b'o niveau kelen na an b'a fɛ u ka yɛlɛmɛ don an na san foyi tɛ kɛ san ni terrain kɔnɔna tɛ ni terrain kelen de b'an bolo an jigi ala y'an jigi ye a ka to kuma la sɔla alamuso. Boubacar Sissoko e ye Dadu dɔn n'est-ce pas depuis bi tɛ parce que an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Amidala ye mais nisɔndiya jumɛn bɛ e Boubacar la bi. Ne yɛrɛ kɔni vraiment bon avant tout d'abord ni presse fo parce que presse in jɔyɔrɔba de b'a la surtout radio centre ala y'an ye min kɛ terrain ba la yan n y'a ye a y'a fɔ cogo min a y'a publicité kɛ fo ka dama tɛmɛ alhamdulilayi ala ka sini kɛnɛya d'an nɔ ma maintenant min ye Dadu ye mɔgɔ min nɔ tɛ a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina ne kɔni bɛ dugawu de k'a ye ala ka sini kɛnɛya di et puis je porte à la jeunesse u ka attention tirer mɔgɔ min b'u dɛmɛ nin na u yɛrɛ k'u bɛnba jeunesse yɛrɛ k'i banba parce que jeunesse bɛɛ tɛ nin sɔrɔ quoi ni opportunité jeunesse bɛɛ t'a sɔrɔ anw ka dugu
Bolontana baka bɔ an fɛ an n'a fɔ mana bon an b'o sira de kan bi mɔgɔw yɛrɛ min dira denmisɛnw ma bi ni dusu bira i kan ka balon ta donc vraiment n bɛ Dadou fo n bɛ segin a kan tugun n bɛ Dadou fo n bɛ segin a kan tugun n bɛ Dadou fo mais la jeunesse là a y'a banba parce que sira dayɛlɛla u ye ka ban merci donc jeunesse yɛrɛ k'i banba bi. Ayiwa an yɛrɛ bɛ Dadou fo ka Aba Ture fo ale ni sa maire n'o ye Félicité Jara ye ka taa se colonel major Ousmane Sangare ma n'o ye gouverneur ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Santoro ani Karantela k'a bɛɛ lajɛlen fo Kɛnparanakaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ani Yangaso fɛn fɛn sɔgɔlen don an na k'a bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ta an b'o jɔya fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka juma timɛ ko ɲuman na Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ